Nin tuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara tamanin kɔnɔna la an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin musow tɔgɔladon 8 marsi kuncɛli okumu kɔnɔna la minisiriso mun ɲɛsinnen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma olu ye dɛmɛdi kɛ k'a ɲɛsin finitigilaka musow ma minnu tanyana kɛlɛ kɔnɔna la dɛmɛdi in kɛra ka bɛn ni alamisado avril kalo tile 23 ye a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinnen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma Groupement des leaders spirituels du Mali bolofara mun bɛ sigida fɔlɔ la olu ye sigikafɔ kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 22 ye u dagayɔrɔ la Kurufina kɔnɔna la u ka sigikafɔ in tun bɛ ka bolila fɛn mun kan o de ye ka mɔgɔw la faamuya coronavirus bana kunbɛli waleyaw matarafali la an ka jamana kɔnɔ ninnu de bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la aw dangana musow tɔgɔladon 8 marsi kuncɛli okumu kɔnɔna la minisiriso mun ɲɛsinnen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma olu ye dɛmɛdi kɛ k'a ɲɛsin finitigilakaw musow ma minnu tanyana kɛlɛ kɔnɔna la dɛmɛdi in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni alamisado avril kalo tile 23 ye a ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinnen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma Sadio Siribe ani Fuseni Keita tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la ka bonyamasegin kɛ ni ka tila ka ŋanajira kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw min tora faso kumabɔli ma olu muso minnu bɛ u kɔ ani ka ɲɛsin u ka denbaya ma ka donbolo kɛ u ye donbolo minnu bɛ tali kɛ réfrigérateur machine à coudre chaise fo ka taa se table en bois ninnu ma ani armoire donbolo min ni a kasabi nafolo taara jɔ $10 o n'a kunkanfɛn ni a dira ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ni o ye den ba olu kunkanko kumaw bɛ fɔ yɔrɔ min na nafolo kasabi min bɛ sɔrɔli ala ni u dɛmɛbaga ni o ye o ni famu ye an kun ka kan ka nin mois in clôturer normalement le 31 mars mais a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn bana ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen i bɛ diɲɛ ko o ko la ni kɛnɛya tɛ yen a man ɲi donc an ye o problème sɔrɔ mais an y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ an ye damakasi kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma kabi 8 mars wagati la an bɛna an ka minɛnw di don min na le premier o y'a sɔrɔ an ye damakasi papier ci ka taa ONIFAM ma k'a fɔ n'u bɛ se ka an dɛmɛ pour que an bɛ minɛn minnu di minɛn ninnu ka bugu hɔn tɛ dɔgɔya mais hɔn hakɛ dɔ tun bɛ yen an tun tɛ ka se o kɔrɔ donc an y'a ɲini u fɛ a wagati la u ma se ka an jaabi ka bɛn ni le 1er mars mais kɔfɛ u nana ka na an jaabi ɲuman dogobaga zon don mais minɛn ninnu composition na ne ye fɛn dɔ y'a kɔnɔ o diyara ne ye kosɛbɛ o ye mun ye o ye machine ye an y'a ye machine à coudre kalalikɛ machine b'a la fo 35 ɔ nin wagati dunna jamana kuntigi kɛlen don ka welewelekan bila ko bana min bɛ sen na pour que vraiment an bɛ kisi a ma a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ ko f'an bɛɛ ka masque don ɔ masque usage unique o se tɛ bɛɛ ye parce que o ye wagati min de i b'o fili o tɛ se ka ko donc a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ ŋaniya kɛ ni jamana kuntigi kɔni kumana ka ban segin kɔ tɛ yen nin wale in fɔra kosɛbɛ maa min nana finitigilakaw nɔlabila kɛnɛ kan ni o ye ministère de la défense et des anciens combattants ye ni a tilala ka wale ɲuman fɔli kɛ k'a ɲɛsin ministre ye ni hakilina ɲuman min ta k'a ɲɛsin finitigilaka minnu tanyana k'u to faso kumabɔli ma ni u denbaya b'u kɔ o tɛmɛni ka bɔ yen nɔ muso fini cɛsabagatɔ olu ka ɲɛmaa min bɛ yen nɔ ale fana ye wale ɲuman fɔli kɛ k'a ɲɛsin ministre ka nin waleya ɲuman in ma ni a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman ta ka bɔ olu yɛrɛ kan. A ye bonya min k'an ye le 1er 8 mars a taara an ka kan kɔnɔ k'i bolo fa k'a to k'a kɛ ka an veuve na an denw ka an ni lahinɛ ka baarakɛminɛnw fana d'a ma halisa a bɛ o welewelemada kelen de la a ma se k'a ma ɲinɛ k'a daminɛ a yɛlɛnna don min kana se bi ma n'a ye an veuve ka kibaruya sɔrɔ a n'a an cɛ minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la a cɛsirila ka wele bila a nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka tilan tuguni ka foli daminɛ kɛ min yɛrɛ ka 8 mars thème ta k'a di anw ma sur soutenir les femmes vraiment o diyara anw ye o bɛnna anw ma
an de b'a foli ko ɲuman na o foli an se ka fɔ ka s'a dan na ka 8 mars ta k'o di anw ma an surasimusow n'an surasiw bonya barikara koyi an b'a fɔ k'a barikada halisa an b'a ɲini a fɛ ala barika la ala kana an ta fanga ala k'an ta fanga d'a ma ala kana dɛsɛ nin ko in na abadan. An ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita an y'a kumakan mɛn a ye laseli kɛ ka sɔrɔ o don in fana ma se a y'a ka dɛmɛ an y'a ka dɛmɛw ye an y'a ka hakilina ɲumanw ye an y'a ka ladilikanw ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka premier ministre fo k'u waleɲuman dɔn. Yani kɛnɛ kun ka cɛ miniti kelen tasibila kɛra k'a ɲɛsin maa ma bɔnɔna nin na ka sababu kɛ bana kura min a bɛ senna ni o ye coronavirus ye ka duwawu dɔn kɛ olu ye ala ka hinɛ u dayɔrɔ la ni ka tila ka duwawu kɛ banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ala k'u ka banaw ban an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kun cɛra ni remise symbolique ye ni a kɛra minisiri yɛrɛ fɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ bi coronavirus bana yera maa 309 de la. O kunnafoni dira kunnafonidi kɛnɛ dɔ senfɛ mun sigira ka bɛn ni alamisadu avril kalo tile 23 jɛkulu fɛ jɛkulu mun ɲɛsinen no coronavirus kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ. Tata Ture ani Seydou Ɲare tun bɛ Sirifula Jabaraniso tɔgɔ la. Mɔgɔ 106 sɛgɛsɛgɛli kɛra olu de la wa mɔgɔ 16 kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a jalatigɛ ka fɔ coronavirus banakisɛ yera olu de la kokura ka sanga ni bidonya ye mɔgɔ 4 olu kɛnɛyara ka bɔ u ka covid-19 banakisɛ la mɔgɔ 4 wɛrɛ olu bɔnɛna u nina ka sababu kɛ coronavirus ye an bɛ doni min na iko bi mɔgɔ 2031 sɛgɛsɛgɛli talen do ka ɲɛsin olu de la ka da kan olu kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni coronavirus banakisɛ tigilamɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na. Dɔgɔkun kelen tɛmɛlen kɔ ayiwa an bɛ na tugun ayiwa a ko bi cogoya min na a fɔ ma ko situation générale an bɛna o kuma de ɲɛfɔ aw ɲɛna an bɛ segin a kan banakisɛ in siɲɛ fɔlɔ a ka ye Mali la a kɛra marisi kalo tile 25 marisi tɛmɛlen k'a ta o don na ka se bi mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 10 a banakisɛ yera olu de la bi dɔrɔn k'a daminɛ kunun sɔgɔma ka se bi sɔgɔma la an ye mɔgɔ 17 de sɔrɔ o ye banakisɛ kɛra minnu gɛrɛsɛgɛ ye coronavirus donc halisa a banakisɛ bi minnu na o bi ka furakɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow la point G b'o la a bɛ fɔ o ma ko hôpital dermatologique o b'o la hôpital du Mali o fana b'o la donc o bi ka furakɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ fana ayiwa olu kɛnɛyara olu lafiyara olu seginna ka taa so cɛsiri bi ka kɛ halisa walisa ka mɔgɔ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ a banakisɛ b'u la ou bien n'a t'u la donc o baaraw bi sen na baaraw fana bi sen na ka jamanadenw lakɔniya ka u ka communication k'u fɛ u k'a faamu bana ye mun ye u bɛ se ka o yɛrɛ tanga a la cogoya min na a n'a bɛ mɔgɔ mun na a kan ka kɛ cogo di o baaraw bi sen fɛ. sɛgɛsɛgɛlikɛminɛ min bɛ yen nɔ n'a bɛ se ka jaabiw di teliyala n'a bɛ fɔ a ma ko test rapide professeur Akori Iknani y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ a bɛ Mali jamana kɔnɔ nka an bɛ donni min na i ko bi a laɲini tɛ mɔgɔ si fɛ i k'a fɔ k'i b'i ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'a ye ka d'a kan fili bɛ se ka ye a jaabiw la n'o dun kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka nin bana in yakubaya an ka jamana kɔnɔ o de kama a laɲinina maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin test rapide ninnu ye k'a to yen nɔ an bɛ donni min na i ko bi walasa k'an kisi ka bɔ nin bana in carili ma. minnu yɛrɛ fana ko ayiwa u ni banabatɔ u jɛra fɛn dɔ la a bɛ se ka kɛ a banakisɛ tun b'a la n'a ma sɛgɛsɛgɛ mais ani tɔ ninnu bi so kelen kɔnɔ ou bien u jɛra ka baro kɛ u jɛra ka ko dɔ kɛ an b'a fɔ min ma ko suivi de contact olu nɔ fana bi ka minɛ an b'u nɔ minɛ fo tile 14 ni tile 14 kɔnɔna na ni ayiwa si foyi ma ye u la
an b'olu bila an bi mɔgɔ wɛrɛ nɔ minɛ donc an b'o o baara ninnu na an bi aw fo kosɛbɛ aw media aw waleɲuman dɔn bari an bi fɛn o fɛn kɛ ni aw tɛ a bɛ komi an bɛ dibi la aw fana bi ka jɛ anw fɛ ka bana in ka kɛlɛ k'a ɲɛfɔ malidenw bɛɛ ɲɛna a bana in bɛ cogoya min na mɔgɔninfin u kan ka mun de kɛ a bɛ fɔ ma ko mesure barrière aw de bɛ ka an dɛmɛ o la. An k'an janto bɛnsɛnya waleyaw la o de ye kɛlɛkɛminɛn ye an bɛ donni min na i ko bi min bɛ se ka dankari kɛ coronavirus banakisɛ carinni na an ka jamana kɔnɔ. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali bolofara min bɛ sigida fɔlɔ la olu ye sigikafɔ kɛ ka bɛn ni avril kalo tile 22 ye u dagayɔrɔ la Korofina kɔnɔna la u ka sigikafɔ tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye ka maaw la faamuya coronavirus bana kunbɛli waleyaw matarafali la. Boubacar Traoré ni Seydou Ɲare tun bɛ Chérifula Jabaramuso tɔgɔ la. Pour que ka bana in kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye coronavirus ye min ye groupement des leaders spirituels du Mali bolofara min bɛ commune 1 na Bamakɔ sigida Gale u fana ma to kɔ sabula u ye barosigi dɔ sigi sen kan barosigi in kɔnɔna ka se ka ɲɛfɔli kɛ jama ye min b'a to maaw bɛ se ka kisi k'u yɛrɛ tanga bana in ma cogoya min na ani kɔlɔlɔ min bɛ bana in na ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan barosigi in tun bɛ tali kɛ o kow tagabolo la. An bɛ se ka fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na sisan diɲɛ bɛɛ wulilen don ka jɔ a sen kan bana min fɛ n'o ye coronavirus ye an y'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ fana degunba in fana kɛlen ka Mali sɔrɔ a ye mɔgɔ dɔw minɛ olu banabagatɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso la dɔw yɛrɛ kana a olu fana fatura an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ olu la o kuma hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an kana mɔgɔ dɔgɔtɔrɔ dɔw wele mun ka baara n'o ɲɛsinnen bɛ bana in ma n'o b'a bana in ɲɛdɔn kosɛbɛ a kana kana kuma an ye bana in kan bana in bɛ mɔgɔ minɛ cogo min na ani yɛrɛ kan k'i yɛrɛ tanga bana in ma cogo min na a kana kana kuma an ye o kan alhamdulillah nimisa wasa sɔrɔla sabu ka d'a kan an ye dɔgɔtɔrɔ min wele ale b'a ɲɛdɔn ale yɛrɛ de bɛ mɔgɔw furakɛ coronavirus tɔgɔ mun ni Ala olu lajarabi ni coronavirus bana ye a b'olu de furakɛ a y'o pɔnse. U ye wele bila dɔgɔtɔrɔ fɛnɛ ma min bɛ se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye bana in yɛrɛ ye fɛn min ye a bɛ kɔlɔlɔ min lase maa ma o y'i da don o la ka se k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna. Covid-19 dɔw b'a wele ko coronavirus coronavirus ye bana ye bana min bɛ yɛlɛma mɔgɔ la ninakili bana de don an b'a fɔ a ma ko maladie respiratoire donc a bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ ni a bɛ mɔgɔ min na n'o sɔgɔsɔgɔra ni e bi o kɛrɛfɛla la ni e o sɔgɔsɔgɔ sera e ma o daji sera e ma wala kelen n'a bɛ mɔgɔ min na ni e n'o gɛrɛla ɲɔgɔn na n'o e magar'o la e bɛ se ka yɛlɛma i yɛrɛ fɛ ten donc bana in a bɛ manifester ni fièvre ye farikalaya b'a la comme a tɔgɔ yɛrɛ b'a jira sɔgɔsɔgɔla bana sɔgɔsɔgɔ b'a la ninakili degun b'a la donc ninakili yɛrɛ bɛ tigɛ i la kuma dɔw pepepewu fo a bɛ se ka taa se fo saya fana ma donc o bɛɛ bi bana in na donc an y'a jate minɛ an ka banabaatɔ minnu b'an bolo pɔnse ayi sin kura wɛrɛw bɛ ka na a la o ye dumuni tɛ diya dɔw da donc dumuni kasa bɛ tigɛ dɔw la donc kasa mana kɛ cogo o cogo kasa duman kasa goman o bɛ tigɛ i la donc i kan kɔnɔna fana b'i ŋɛɲɛ donc nalo da kɔnɔna nalo sanfɛ o bɛ ja donc dɔw ta o b'u ŋɛɲɛ fana donc o signe ninnu an ka banabaatɔ caman ye o signe fɔ an ye dɔw yɛrɛ bɛ na a bɛ fɔ k'olu ka test kɛra positif ye olu tɛ sɔgɔsɔgɔ mura t'u la mais i bɛ taa sɔrɔ kasa in de bɛ tigɛ u la wali kelen i bɛ taa sɔrɔ dumuni man d'u da wali kelen i bɛ taa sɔrɔ dɔw nalo fana basilen don. diinɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ min fɔ a ko la o ma to kɔ o fɛnɛ la maa sɔrɔla maa min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye o fɛnɛ la ka se ka maaw bilasira min b'a to maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga. diinɛ ka faamuyali ye min y'a la o de ye k'a fɔ yɛlɛmalibana n'a bɛ fɔ a ma ko fiɲɛbana tiɲɛ don a bɛ yen et puis mɔgɔw ka da la k'a fɔ fana ko tiɲɛ don ko a bɛ yen a kɛra kira yɛrɛ tile la alayhi salam a kɛra sahabaw tile la nka waati min na a kɛlen kira y'a kunbɛn ni jumɛn yɛlɛmalibana n'o ye fiɲɛbana a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ko o mɔgɔ minnu bɛ yen olu ka to yen u kana bɔ yen nɔ mɔgɔ wɛrɛ fana kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ la k'a fɔ k'i bɛ taa yen nɔ o b'a to bana in a tɛ carin a tɛ jɛnsɛn a tɛ taa yɔrɔ la donc a bɛ minnu cɛla yen nɔ f'olu bɛ fura sɔrɔ a la a ka kɛnɛya o la a ma se minnu fana ma olu fana a tɛna olu sɔrɔ olu fana tɛna taa ɲini k'a yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ donc n'i y'o faamu na o ye faamuba de faamuba min ni diɲɛ yɛrɛ bɛnn'a kan k'a fɔ ko hakilila de kan ka taa bana in kunbɛli la n'i ye confinement jateminɛ a kun de ye e ka to i ka so kɔnɔ n'a t'e la a kana e sɔrɔ a bɛ min fana na o kana bɔ ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma donc o la bana in tiɲɛ don a bɛ yen bon diinɛ fana bɛ min ɲini a la kosɛbɛ o de ye k'a fɔ mɔgɔ minnu ka baara ye kɛnɛya sira ye n'olu ye ladili minnu fɔ
an ka tugu o nɔfɛ. Finitigilaka minnu fana tun bɛ kɛnɛ kan olu fana ye ɲɛfɔli kɛ couvre-feu nasira la cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ don u ma couvre-feu a bɛ se ka labato i n'a fɔ faamaw y'a fɔ cogoya min na. Jamana ɲɛmɔgɔbaw ye sariya ta sariya min bɛ bana ko in kunbɛn an ka jamana kɔnɔ o sariyaw la couvre-feu b'a la couvre-feu tɛ dɔwɛrɛ ye 21h wagati ka taa 5h du matin na activités bɛɛ ka jɔ bɛɛ ka to i ka so walasa bana in a multiplier bɛ se ka dabila cogoya min na n'i ko couvre-feu dun jɔn de bɛ couvre-feu la bato o ye force de sécurité ye an fɛnɛ pour que ka se k'o labato an jigi bɛ population de kan population ka faamuyali u ka se ka ɲɔgɔn na faamuya surtout mɔgɔkɔrɔbalamɔgɔw ka se ka denmisɛnninlamɔgɔw la faamuya couvre-feu ye min ye u ka to so a bilala senna jamanaden bɛɛ de ka intérêt kosɔn intérêt général kosɔn. Dɔwdon belebele kɛra lajɛ in kuncɛli wagati la min b'a to ala bɛ se ka bana sidɔnbali ɲɔni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na a ka ja diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Bamakɔ maires ka jɛkulu y'u ka sigi palilen ta ko 4nan kɛ ka bɛn ni alamisado avril kalo tile 23 musée kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔna la a kɛra sababu ye sigida 6 in bɛɛ maa ka ciden ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la. Mariétou Diallo ani Samba Traoré tun bɛ a kɛnɛ kan Sirifila Jabaranso tɔgɔ la. Conseil du district Bamako mairie faralen ɲɔgɔn kan olu ka lajɛba 4 na o sigila sen kan ka bɛn ni nin don ye baaraw bolila babu sen 2 kan fɛɛrɛ minnu tigɛlen no Bamako mairie ba fɛ walasa ka coronavirus bana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani agent d'IPOP mɔgɔ 100 tali fɔlɔ bana kisɛ min kɛlen no ka diɲɛ wuli ka jɔ a sen kan n'o ye coronavirus ye an ka ministre n'o ye Boubacar Ba ye ani o ye maires bɛɛ wele an ka kuma k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ka bana in kɛlɛ donc o de kama an y'a kanu ka an ka conseillers ani an ka services wele pour que an ka sigi o kuma kunna district jɔyɔrɔ ye min ye a bana kɛlɛli la an bɛ hakilinaw di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka o baara kɛ. O y'a baara fɔlɔ ye filanan ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a tun bɛ fɔ min ma ko brigade urbaine n'u b'a fɔ ma ko bipu baarakɛla minnu b'an bolo baarakɛlaw a dɔgɔyara jama bonyana u ma an b'a fɛ ka dɔ fara a jama kan donc an bɛna ɲɔgɔn ɲininka o la o musaka n'o formation ko ani o mɔgɔ hakɛ min kan ka fara jama kan pour que Bamako vraiment kaw bi se ka lafiya cogo min na u sigiyɔrɔw la sugu kɔnɔ ani u tamayɔrɔw la donc an ka réunion in kun ye ni fɛn 2 de ye. Tigɛko minɛnw subahana mansin min bɛ tension ta safinɛw ani eau de javel o tara ka di Bamako sigida 6 bɛɛ mairiw ma walasa ka coronavirus bana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Comme a bɛɛ b'a kalama bana min bɛ sen na sisan kolonkɛ bana tɛ an bɛɛ siran no bana nin ye an bɛ dugawu kɛ an b'a ɲini ala fɛ bana nin bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min ala k'o nɔgɔya ye an bɛ ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi bana nin tɔɔrɔ ma parce que bana min don barrière t'a la a bɛ diɲɛ fan bɛɛ bon fura fana ma sɔrɔ la donc ni mɔgɔw sɔrɔla tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na ka an dɛmɛ an jekaw an ta ye foli de an tɛ se ka foyi kɛ foli kɔ k'u fɔ k'u ko ɲuman dɔn dɔgɔya tɛ bonya na parce que ko nin ye fɔlɔ de ye filanan bɛ kɔfɛ ka na donc yani filanan ka na fɔlɔ min dira an b'an wasa don la o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ye ko ɲɛbilaw kɛ ka ban parce que an ye conseil yɛrɛ kɛ déjà pour délivrer un budget par rapport à ça ka commune bɛɛ dɛmɛ n'a ye pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ bana bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min. mɔgɔ minnu bɛ sikasika la halisa ko ni banakisɛ ko in tɛ tiɲɛ ye an bɛ wele bila o ma u ka o hakilina bila pewu bana in ye diɲɛman kɛnɛ bi ale sababu la donc baara in bɛ kɛ ni hakili de ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ kelen si tɛ se ko la sigi bɛ nɔgɔya an bolo cogo min na ni bana kɛlɛtɔ an bɛ hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ gouvernement wulilen don k'i jɔ anw tɛ se ka sigi anw bɛ fara gouvernement kan ka kuma an ka population fɛ k'a ɲini u fɛ hali sisan ni fɛn min fɔra u ye mesure minnu fɔra u ye k'u k'o ta u k'o mesure bato nkalon tɛ banakisɛ ko in na dɛ tiɲɛ lakika don. Conseil du district
ale ka nin lajɛ naani na in a bɛna kɛ sababu ye fana ka fɛɛrɛ tigɛ gɛlɛyaw caman na minnu bɛ an ka meriw degun u ka baara hukumu kɔnɔna la. Cakɛda mun ka baara ɲɛsinin don an ka foroba yɔrɔw lakanani ma olu ye fɛɛrɛ kura dɔ sigi sen kan mun bɛna kɛ sababu ye maramafɛnw bali ka se ka maramafɛnw bali ka cari an ka jamana kɔnɔ. Hakilina kura in yɛrɛ bɔra Ibrahim Ture ani a baarakɛɲɔgɔnw la. Kafunɛ Bacili ani Dramani Mali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. NSP ye minenkura ye minenkura min ni a dilanna lakana kosɔn a dalaman don lakana fɛɛrɛ sira minnu bi sɔrɔ a la o bɛ taa se 11 bɔɲɔgɔnko ma minenkura in bi kɛ sababu ye ka kɛnɛyako sɛgɛsɛgɛliw kɛ ani ka labana ka maramafɛnw fana sɛgɛsɛgɛli kɛ. An nana ni lahala kura ye min bɛ se ka kunbɛnni kɛ lahalaw la lahala jumɛnw kɛnɛya ta fanfɛ ani maramafɛnw ta fanfɛ. O machine kura in an y'a dilan ka kɛ i n'a fɔ bonda. I bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ don ale fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ o kɔnɔna na an ye jibondon dɔ dilan a sanfɛ jibondon in fana dilannen kɔfɛ tuguni n'a ka di a tigilamɔgɔ ye fana a bɛ se ka communiquer a yɛrɛ ka robinet fana la donc a b'a permettre ji tɛ manquer a kɔnɔ tuma si a bɛ se ka baara kɛ n'a ye wagati bɛɛ lajɛlen na o jibondon in fana an y'o communiquer ni robinet ye robinet min ni o ye automatique ye ni nana dɔrɔn ale bɛ baara kɛ a yɛrɛ ma n'i y'i tɛgɛ jɔ a kɔrɔ ji bɛ jigin i ye i bɛ ji sɔrɔ o tɛmɛnen fana kɔfɛ an ye fɛn bila ye min bɛ se ka mɔgɔninfin yɛrɛ ka farikolo kalaya a hakɛya ɲini k'a dɔn parce que bana in yɛrɛ bɛɛ a bɛ farikolo hakɛya kalaya dɔ de yira n'a y'o hakɛya yira o b'a yira ko tigilamɔgɔ min filɛ nin ye ko farigan dɔ b'a la min kan ka jateminɛ donc an ye o fana système ka a la min b'a to tuma min na i bɛ k'i tigɛ ko o furancɛ kɔnɔna na i ka farikolo kalaya hakɛya fana o bɛ se ka ɲini k'a dɔn k'a sɔrɔ i ma gɛrɛ a tigilamɔgɔ la ka se mètre 1 bɔɲɔgɔnko ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ye safinɛminɛ dilan safinɛminɛ min i bɛ se k'i tɛgɛ don a kɔrɔ dɔrɔn safinɛji bɛ k'i tɛgɛ kɔnɔ i b'i tɛgɛ to safinɛji la ka i tɛgɛ ko robinet fana la k'a sɔrɔ i tɛgɛ ma maga ni fɛn ninnu si la o bannen an ye pɔmpu dɔ fana dilan pɔmpu min fana dabɔlen don farikolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kama ni i farikolo fan o fan bɛ yen a bɛ se ka kɛ dɔ b'a tɛgɛ maga i la ou bien i bɛ se ka taa i sigi dɔ nɔ la banakisɛ in tun b'o nɔ la mais e yɛrɛ bolo ma maga la fɔlɔ a b'i ka fini na donc an ye pɔmpu in dilan min b'a to i bɛ se ka fiyɛ seconde duuru ɲɔgɔn kɔnɔna na i bɛ se ka tɛmɛ ka taa ni i yɛrɛ ye ka sɔrɔ fɛn min b'i fari la n'o ye banakisɛw ye olu fagara ka bɔ i fari la o pɔmpu in fana kɔfɛ an bɛ min wele ko gel antibactérie o fana an y'o fana distributeur dɔ dilan min fana bɛ yen min fana i bɛ se k'i tɛgɛ don a kɔrɔ dɔrɔn min b'a to ale fana bɛ se k'i servi o gel in na i bɛ se ka tɛmɛ ni i yɛrɛ kun ye cogoya min na o bannen kɔfɛ an ye bonda in kɔnɔna na n'i bɛna tɛmɛ ni a y'a sɔrɔ maramafɛn b'i kun walima hali warimisɛnnin b'i kun walima warijɛ b'i tɛgɛ la a bɛ se ka i permettre k'o signaler k'a fɔ ko nin nɛgɛmafɛn in b'i bolo donc o bɛ se ka vérifier yanni ka don mɔgɔw cɛ la machine in bɛ sugu la machine in bɛ sugu la an bɛ se ka fɔ machine bɛ 1,170,070 la o ye a complet ye ni mɔgɔ min b'a bɛɛ lajɛlen fɛ nka n'i bɛ a kɛnɛya ta fanfɛla dɔrɔn de nɔfɛ o ye 1,150,000 ye baara daminɛ ni bi cɛ mɔgɔ si tɛ yen an ye min ka dɛmɛ sɔrɔ hali kana machine dɔ di an ma pour que an ka se ka baara améliorer au fur et à mesure wari bɛɛ bɛ ka bɔ an yɛrɛ poche kɔnɔna na min bɛ ka an sɛgɛn dɔɔni donc o de gɛlɛya bɛ an kan baara in kɔnɔna na an bɛ se ka wele min da maliyɛnw ka fɔlɔ olu ka kɛ an dɛmɛbaga ye o de ka di anw ye o de y'an ka laɲini performance service plus sarli cakɛda ka tɛmɛ ni u ka directeur général ye a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw ma k'u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ minenkura in na a labanna ka sɔrɔ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'a lajɛ ni ka taabolo ɲumanw matarafa min bɛ kɛ sababu ye k'i kisi bana tɔɔrɔ ma ani ka maa wɛrɛw kisi kar mun bɛ mɔgɔw ta wari la o dɔ ni mɔgɔ 50 tun bɛ a kɔnɔna la o bina pɔn sabanan yɛlɛyɔrɔ la ka bɛn ni alamisado avril kalo tile 23 ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ protection civile maaw teliyara ka se a yɔrɔ la walasa ka dɛmɛ don banabaatɔw ma Samayira Sanogo ani Baba Keita ka sɔrɔlenw don donc weleli kɛra ko kar dɔ bina an ka mɔgɔw nana ambulance fɔlɔ nana ale ko ka dɔ fara ambulance kan donc ambulance 2 nana fara ale kan ani sotiba ɲɛmɔgɔ fana ale fana nana n'a ka mobili ye u ye banabaatɔw ta mɔgɔ 53 ɲɔgɔn de tun bɛ kari nin kɔnɔ donc mɔgɔ 11 banana ma kelen de bɛ u ta juguyara kosɛbɛ n'a bɛɛ mobili parantikɛ u taara n'u bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔso Gabriel Ture la an ka ambulance taara n'u bɛɛ ye an bɛ Ala fo a barika da Ala ye mɔgɔ ma sa la banabaatɔw kɔni kɛra mɛ mɔgɔ ma sa la donc n'i y'a lajɛ accident yɛrɛ kɛra cogo min na nin ye chauffeur kɛ ne b'a fɔ sira sariya a ma bato
parce que a ye tournage jɛ n'i ye nin kari lajɛ a ka nin pɔn nin cun cogo min na tan nin a ma sariya bato n'a ye sariya bato tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan o kɛnɛ kun tɛna kɛ an bɛ profiter aw ka micro nin fɛ ka weleweleka lase halisa maliyɛnw ma n'an bɛ mobili bolifɛn fɛn o fɛn an ka sira ka sariya an ka bato k'a tɔpɔtɔ n'an ɲinɛna kɔ a kalanw bɛ yen a papiyew bɛ yen autocolle bɛ yen an ka taa tuguni ka taa kalan kɛ u ka an bilasira hakili ka segin ka na walasa an ka se k'an ka bolifɛn boli hɛrɛ ni baden na ka bɔ an ka so ka segin so. Amerik jamana kɔnɔna la maa 1738 de tanyana coronavirus bana sababu la nka o tɛ don tɛmɛnenw ta bɔ o jate in bɔra u ka jateminɛ jɛkulu dɔ fɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Ni maa kuraw minnu zalen filɛ nin ye Ameriki jamana kɔnɔ bi coronavirus ka maa falen kɛ maa 46,583 ye. Ameriki jamana ni coronavirus ye maa fa diɲɛ kɔnɔ ale ka maa salen ka ca ni bɛɛ ta ye bi. Ka sabu kɛ coronavirus bana bɛ maa hakɛ min na Ameriki maa 842,376 don. Maa 4,000,000 ani maa 500,000 ɲɔgɔn na sɛgɛsɛgɛlen don. New York ni o ye Ameriki duguba ye yen ne ka coronavirus bana ka jugu ni maraw bɛɛ lajɛlen ta ye Ameriki. Ka sabu kɛ kɛnɛyasow bilama u fan bɛɛ tew. New York maa falen tile kelen kɔnɔ coronavirus bana fɛ maa 2,700 don. Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ka kunnafoni di laban min kɛra a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don caman bɔra coronavirus barika la Ameriki jamana kɔnɔ nka ale jɔrɔn bɛ fɛn min na o ye a kana laban ka ngolomada ka segi tun ka sabu kɛ ni maaw ye juru yoba coronavirus bana a bi laban ka segi. Wa banakisɛ ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu min bɛ Amerikikaw fɛ yen n'o ye Centre pour le contrôle et la prévention des maladies CDC ye o ma ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ fonɛnɛ kuma ale jɔrɔlen don coronavirus bana kana na tiɲɛni wɛrɛ kɛ Ameriki jamana kun ka sabu kɛ fonɛnɛ kuma o ye mura gwɛlɛnni dɔ kuma ye Ameriki o ye laada ye n'o ni coronavirus tora ka doroko ɲɔgɔn na bɛn k'a bɛ kɛ kasara ye. Californinkaw fɛ yen wasada in na jate dɔw nana jira k'a fɔ maa dɔw salen olu su sɛgɛsɛgɛra k'a ye k'a fɔ kabini janvier daminɛ ka taa se camancɛ yan fa mɔ ni olu sara ko coronavirus de kɛra u sata ye nka a ma dɔn joona fɔ bi ko kumana ko b'a jira k'a fɔ jate min bɔlen don ko o ye maa falen hakɛ ye coronavirus bana sababu la a bɛ sɔn ka caya n'o bɛɛ lajɛlen ye ka sabu kɛ kabini janvier coronavirus bana bɛ ka tiɲɛni kɛ Ameriki jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma si dɔn k'a fɔ a bɛ Ameriki kɔnɔ. Ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Lagina Konakiri jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata ye wasabilo ye ɲɛmaa kura sɔrɔ Alpha Konde Masurunama don a ka fanga ɲini dɔ dankɔrɔba don ko Amadu Damaru Kamara. Wasabilo donnen ɲɛmaa sigi dabɔlen wasaden 98 bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u ka danaya bi da ale de ka kuma ni maa min jɛ o ye Mohamed Lamini Kaba ye maa 6 de yera u fan fɛ. A sigilen wasabilo ɲɛmaaya la a ko doni min dara kun k'a bi doni in giriya dɔn ko nka k'a dan b'a la k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen tɛgɛ donnen to doni in kɔrɔ ko a na se ka doni in kɔrɔ ta ka taa n'a ye fa bɛɛ lajɛlen la n'o ye jamana joli doni girimanba ye a kun. Fanga sinamatɔn olu minnu banna k'u sen don foroba kalata ni wasadensigi kalata la min kɛra marsikali la ɲɔgɔn fɛ olu y'a jira k'a fɔ Alpha Konde min si bɛ san 80 ani san 2 la a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatilen de ye nin ye sa ka sabu kɛ maa min bɛ wasabilo ɲɛmaaya la bi o y'a ka maa ye wasabilo yɛrɛ kɔnɔ maa fanba bɛɛ lajɛlen ye a ka maaw ye o kumana ko olu kɔni sigi b'a kan k'a fɔ yɛlɛma bɛ don jamana sariya sunba la janko Alpha Konde ka kumaw minnu dafara jamana kunna san da a ka se ka dɔ wɛrɛ kɛ k'o de laɲininen don. Yenselekena tomba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres a kun ye a ɲini Algerikaw ka jamanaden dɔ fɛ tɔgɔtigiba don min ye jɔyɔrɔbaw ta Algeri kɔnɔ ani Algeri kɔ ka ko Ramtan Lamamara k'a ka kɛ ale Antonio Guterres ka ciden ye Libi man ka banni na ka sabu kɛ Liban jamanaden min bɛ a ko la Libi kɔnɔ. Yenselekena tomba Nations Unies cuala ni o ye Hassan Zalame ye ale ka kumaw bɛ ka dafa. Ramtan Lamamara Algeri jamanaden kun y'a jira k'a fɔ n'a kɛra cogoya dɔw ye ale bi sɔn kɛ nka kɔsada in na Ramtan Lamamara nana jira k'a fɔ ɛlɛ ni ale bi yafa jɔyɔrɔ in ma tiɲɛ don Antonio Guterres kɔni kun y'ale sugandi nka k'a dɔn k'a fɔ ale tɛna se jɔyɔrɔ in ma bilen wa ale ni Algeri jamana jɛmaw k'a de don ka sabu kɛ jamana bɛ jamana la Yenselekena tomba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 kɔnɔ minnu t'a fɛ ale ka ye jɔyɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ameriki jamana a k'o tɛ ko la gwɛlɛ ye n'o tɛ jamana 15 la 14 bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u diɲɛna ni ale ka jɔyɔrɔ in vali ye nka jamana wɛrɛw de fɛnɛ bɛ yen Ameriki jamana kɔfɛ minnu tɛ Yenselekena tomba Nations Unies ɲɛmaayaso jamana 15 la nka u da bɛ Libi manga la a kuma tɛ se ka taa u kɔ olu fɛnɛ fɛ ko tɛ ale kɛli ye ka jɔyɔrɔ in fa n'o ye Egypte, Maroc
ani Émirats Arabes Unis o kumana fo ale ma se jɔyɔrɔ yi mɔ made bɛ maa la sa olu dɔw de bina ka Algérie jamana lagosi ka kɛ i n'a fɔ Algérie jamana balila de ka se ka jɔyɔrɔ yi minɛ u ko fɛn min ma ko diplomasi n'o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw ye ka kɛ i n'a fɔ fanga kura min nana Algérie jamana kɔnɔ n'a ɲɔgɔnna jɔyɔrɔba tɛ la bilen diɲɛ jamanaba dɔw cɛla jamana ɲɛmaakura Abdelmajid Tebboune a ka babu sentigi ni minisiri jɔyɔrɔ bɛɛ bolo fanga kɔnɔ a ma ɲɛ a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan a da sera ko in mɔ a ko ne maa min bɛ ka Algérie jamana lagosi wale kelen k'i b'i bara bɔ Algérie jamana na k'a fɔ Ramadan lama marama kɛ Ghassan Zalami nɔna bila ye bilen i n'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres kun y'a laɲini cogo min k'i bɛ k'i bara bɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres de la k'o b'a jira k'a fɔ jɔyɔrɔba de tɛ ale la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmaya la n'o tɛ k'ale k'a dan Antonio Guterres k'i bolo mɔnɔ bɔ Ramadan lama mara nɔfɛ olu ka jamana de dɔ k'o ye kunnawolo ye olu mɔ ka ban nin bɔra Belayide Mohamed Ousseid de da n'ale ye jamana ɲɛma Abdelmajid Tebboune ka babu sentigi ka bɛn ni tarata avril kalo tile 21 ye. Lesotho jamana kɔnɔ farafina jamana dɔ don ka bɛn ni dɛnɛ ye fɔcogo sɔrɔla gwɛlɛya dɔ la politiki bina k'u ka kunsɛbɛ kɔrɔ gwɛlɛya mɛn ka sabu kɛ jamana de fanba kan mɛn ko fɔ minisiri ɲɛma ka wala sɛmɛ jamana ɲɛma Thomas Tabane ka sabu kɛ ɲuɲu ni ɲaɲa wuli mɛ a kunga k'a fɔ san 2017 a furumuso kɔrɔ o su yera tile kelen yana a yɛrɛ ka fanga ta sigasigana bɛ furumuso kura de nɔfɛ n'o kɛn tɛ ka furumuso kɔrɔ kundo kabini o kuma de mɛnna sa sɛgɛsɛgɛli taara gun a furumuso kura la min kɛ jamana de fanba y'a jira k'a fɔ a ka minisiri ɲɛma ka wala sɛmɛ a yɛrɛ ka fanga ɲinin dɔ ni o ye convention de tous les bazotu olu bɛɛ lajɛlen kun wulila nɔfɛ ko fɔ a ka fanga in bila a kun kɛn kun bɛ k'i murukuru ndagoya waleya nanen jamana kɔnɔ n'a ban bɛ ka fanga bila jamanadenw tɛ ka sɔn a hakilinanta mɔ bilen nisɔngoya taamaw kun b'a fɛ ka bi ka bolo da o yɔrɔ bɛɛ a y'a ɲini surasiw fɛ k'olu ka jigi bɔlɔ kɔnɔ e maa o maa n'i y'i pɛtɛ min kan ka k'i la o ka k'i la jamanaw minnu bɛ yen ni olu ye danjɛbɔɲɔgɔn jamanaw ye n'a man kan olu k'u sigi ka jamana titɔ lajɛ i n'a fɔ Afrique du Sud n'a ɲɔgɔnnaw olu ye surunani don daminɛ ni ka ko in da sa surasiw seginna ka don u lasagoyɔrɔ la ka bɛn ni dimanche tɛmɛnen ye Afrique du Sud kaw ka minisiri kɔrɔ ni o ye Jefara de bɛ ye a y'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛma ni o ye Thomas Tabane ye a n'a ka gouvernement jamana ɲɛmayaso jɛra ka sɔn a mɔ k'a fɔ don nataw la minisiri ɲɛma bɛna wala sɛmɛ bonya ni karama kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni jamanadenw ka wara dali ye a bɛ bila don min kɔni na o ma fɔ nka bɛn kɔni kɛra ka sa k'a fɔ a jɛna ni wala sɛmɛni ye. Mamina diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ Organisation mondiale de la santé OMS bɛ ka jira k'a fɔ maa ka ni jigida fura ka nin kuma in na k'o ye coronavirus bana fura ye ka sabu ka kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ jamana bɛ jamana na o dɔw kɛn bɛ k'u boloma da u ka farafin furaw ka fɛɛrɛw la ka coronavirus bana kɛlɛ Madagascar jamana ɲɛma Angela Joel ye a jira k'a fɔ ale ka kɛnɛya tigilamaw ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka na ni fura ye fura min bɛ coronavirus bana kunbɛn a ti don maa fari la n'a bɛ maa min fɛnɛ fura in b'a gɛn ka bɔ i fari la fura in n'u donna ka ban jamana ɲɛma yɛrɛ y'i ka ja n'a ye ka dɔ min mɔɔw ɲɛna farafina jamana ɲɛma dɔ ye kunga bɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛma don hali n'o y'a sɔrɔla diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara in min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ Organisation mondiale de la santé o fɛ k'o tɛ nin ko ninnu ɲɛ ka sabu kɛ ale ka laɲini de ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw de ka jateminɛbaw kɛ ka ɲininibaw kɛ ka sɔrɔ ka fura in di Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi baro dɔ senfɛ jabaranin na ani Madagascar jamana ɲɛma Angela Joel ni ɲɔgɔn cɛ Félix Tshisekedi y'a jira k'a fɔ a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Madagascar jamana ɲɛma mɔ a ka cɛsiri la fasodenw ye Madagascar jamana ɲɛma Angela Joel fana a ye kɔrɔfɔ in lase a ko ne ni Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya a kɛra baro nafamaba ye an ka fura sɔrɔlen kunga n'o ye Covid organique ye coronavirus fura in a ko nin b'a jira k'a fɔ farafina jamanaw bɛ hakilina kelen na tɛgɛdi ɲɔgɔnmɔ nasiraw kan ka se ka baara kɛ an fa tiɲɛw ka n'o y'an ka jiriw ye an ka jamanaw kɔnɔ a ko kuma na Félix Tshisekedi k'a dɔn ka farafina jamana ɲɛma tɔw kan k'a fɔ Madagascar jamana ani farafinden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fura min bilara jamanadenw ka bolo ka bɛn ni dɛnɛ avril kalo tile 20 ye Madagascar jamana ɲɛma a n'a kɛnɛya tigilamaabaw fɛ coronavirus fura ni u kama ko Covid organique a n'u ta yɔrɔ ye jiri de ye nka jiri yɛrɛ min bɛ yen ni sinzingɛn bɛ o ka jiri do jiri min bɔra Asie yanfan fɛ Asie de ye Chine jamanaw bɛ sɔrɔ fa min fɛ ani arabula jamana dɔw u ka jiri ma ko Artemisia jiri do min y'a jɔyɔrɔ fɛnɛ jira sumaya bana kɛlɛli la diɲɛ bɛɛ bɛn bɛ o kan fana coronavirus bana kɛlɛli la Madagascar jamana kɔnɔ kɛnɛya tigilamaw de ye ɲininibaw de kɛ sa ni k'ale bɔ k'a bila bana in kɛlɛli ka bolo kan
hali n'o y'a sɔrɔla diɲɛ selekɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o fɛ ko tɛ Madagascarkaw kɔni ye a bila sen kan ka ban wa OMS y'a yira yɛrɛ k'a fɔ a b'a ɲini Madagascar jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u kana to ka nin n'a ɲɔgɔnna hakilina ta jamana kɔnɔ ka sabu kɛ danganiya foyi tɛ u bolo min b'a jira diɲɛma na k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛlibaw k'a kunga k'a sera ka coronavirus bana furakɛ walikɛlen ko k'i to k'a min ko coronavirus bana t'i sɔrɔ kɔrɔfɔ ye mɛn ne Madagascar jamana ɲɛma Angela Joel fɛ a ko a ta kumakan duman fɔ Organisation mondiale de la santé OMS ye OMS k'a dɔn k'a fɔ ale ye jamana ɲɛma de ye ale ka baarakɛta de ye ka wuli ka jɔ kɛ jamanadenw ye u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ ni sira o sira ye ni bana nana k'o kɛnɛya fɛɛrɛw bila sen kan wa o kɛnɛya fɛɛrɛ de nana bange nin fura in na ni o ye covid organique ye wa kumakan duman tɛ fɔ diɲɛ selekɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ye. Espagne lakana tigilamaw ye a jira k'a fɔ maa dɔ sɛbɛkɔrɔ ɲininen kun don jatigɛ wale bolo daba maa don diɲɛ selekɛ naani jatigɛ wale bolo daba baw n'o ye Daesh ye dɔw ko État islamique maa in yɛrɛ ko Abdelmajid Abdelbari dɔnkilidala kun don ko dɔnkilidalaw minnu ma ko araperu Angleterre jamana den don hali n'o y'a sɔrɔla a buruju ye Misran jamana ye n'o ye Egypte ye a bangena Angleterre duguba la Londres a y'i to dɔnkilidaw de la rapu ni ka nin yɛrɛ sɔrɔ jatigɛ wale bolo dali binakuu kan n'o ye terrorisme ye araba avril kalo tile 22 Espagne lakana tigilamaw y'a jira k'a fɔ a dogon bɛ yɔrɔ dɔ la Almeria u y'a kɛ woropanya ye ni ka taa n'a ye maa in ka jalaba dɔ la arapɛri kɔrɔ in ko Abdelmajid Abdelbari maanifi dɔ kunkolo tigɛlen bɛ a bolo a bɛ ka sin k'i kanto ja la ko nin ye n lafiyalen ye ni n daga wuli dɔ walikɛlen n da filila kɛ n daga wuli tɔ kunkurunin dɔ kɛ o y'a sɔrɔ maanifi kunkolo tigɛlen de b'a bolo Abdelmajid sɛbɛkɔrɔ ɲininen kun don k'a sabu kɛ Daesh kɔnɔ ni o ye État islamique jatigɛ wale jɛkulu ye a jɔyɔrɔ kun ka bon ye a bɔra farafina arabu yanfa jamanaw de la n'o ye Maghreb ye dɔw ko Afrique du Nord ka don Espagne jamana kɔnɔ ni ka taa bisimila minɛ dugu min na o ye Almeria ye ani maa wɛrɛw fɛnɛ minɛna minnu dogon kun bɛ ye a ye san caman kɛ Syrie ni Irak ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛbanbaliw minnu kun bɛ yen État islamique jatigɛ wale o bisimilalen kun don yen fana Abdelmajid Abdelbari arapɛri kɔrɔ in Angleterre jamana de jatigɛ wale bolodaba ba dɔ fɛnɛ de don o kumana sɔn tɛ pa de ka ŋunuma nin kɛr'o ye ka sabu k'a fa n'o ye Abdelbari ye Misran jamana den don san 2015 Amérique jamana ye a ka kɛriw sigi senga k'u jatigɛ k'a fɔ san 20 ani san 5 ka so a b'o kɛ ka sabu kɛ san 1998 jatigɛ wale bolodaliw minnu kɛra ka ɲɛsin Amérique lasigiden zomɔ Kenya ani Tanzanie ko fa in de yira o la fa ka kiri jatigɛra ka san 20 ani 5 ka so da kun o de kun gɛn kun bɛ arapɛri ye Angleterre jamana kɔnɔ ka sabu ka bangena duguba la Londres nka labana ka fasiya sɛgɛrɛ n'o ye jatigɛ wale bolodali ye terrorisme a bilama minɛ bɛ Espagne jamana fɛ i n'a fɔ a yɛrɛw ɲɛ b'a bɔtɔ la cogo min na a dogo wo kɔnɔ. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.